Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila u tɛ lafiya la ni ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na.
filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye araba ye mɛ kalo tile 7 san 2025 an bɛ maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo. maliden minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ diɲɛ fan o fan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Kiba bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye Tumutu commandant de zone ale ka wulikajɔw kɛnɛ kan yaasa ka ninkura fiyɛ a ka cɛdenw na minnu bɛ Gundam, Dire ale ni Ɲafunke fo ka taa se Lere o kɔnɔna ma. Donbolow fana kɛra dugudenw ye min ye colonel Seydou Ɲagandu ye ale ye baara min kɛ o yɔrɔ la an na tila k'an da don o la. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ Mali sɛnɛ a taara taabolo ɲuman fɛ salongo kimɛli kɛra o la kunungo kulubakaw fɛ yen. ɲinan san baaraw kan ka kɛ cogo min sɛnɛkɛlaw ka kukumu kɔnɔna na o ɲɛfɔra. ISC jamana 3 k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u ka kuranko kɛ kelen ye. O kuran ɲɛmɔgɔbaw olu bɛ an fɛ yan lajɛ min daminɛna kunungo premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ale tun b'o ko ɲɛmaya la. Procureur général min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a ko dɔ kɛra ten ko nin waati na bɔforola kumaw ka ca welemadaw ka ca min ye kuma kalantanfɔw bɛ ka caya wa a bɛ ka na kɛ maaw kunkolo kari ɲɔgɔn na k'ale yamaruya di Bamakɔ procureur bɛɛ lajɛlen ma u k'u sɔnni sigi min kan sa o ye maa o maa n'o bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin basigi ni lafiya min bɛ yen o tiɲɛni ma an ka jamana kɔnɔ. An na tila k'an da don min ye Amadu n'u b'a wele ko Balobo Gindo ale ka bataki la n'ale ye procureur général ye Bamakɔ cour d'appel o kɔnɔna na. Douane ale cɛdenw ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da minɛn dɔw kan sa min ye minɛn minɛna yɔrɔ 2 la an na tila k'an da don o fana kɔnɔna na. Faleya maa min bɛ bi ni ale bilalen no sa ko ale ka se ka ko bɛɛ lajɛlen calatigɛ yani mairie ɲɛnɛmalo ka sɔrɔ a ko la o ɲɛma n'o ye Alaji Keyita ye ale bɛ munumunu salo la Faleya commune dugu 21 kɔnɔna na. Dasalamukaw a ye sigi ka fɔ kɛ olu fɛ yen. Seko ni dɔnko tigilamaw olu ka calatigɛ jɛkulu ɲɛba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye pyramide sɛbɛnni na ka fɛɛrɛ sigi sen kan. ɲinan san in a baara tɔw bɛna na tɛmɛsira minnu fɛ u hakilina ye min u bɛ fɛ min ka kɛ u y'o bɛn nɛgɛmɔ an na o da maaw tulo kan. Mamu Dafe ale yɛrɛ fana ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa baara minnu sigilen no sen kan min ye seko ni dɔnko taabolo la sa numu olu ka olu ka baara dɔw olu kɛra ka taa se min ye festival min kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen fana Mamu ka maaw tun bɛ o fana kɛnɛ kan. Keba gouverneur a ye bataki ci ka bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Baku Kante min ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la sa Mamadu Wulale ni ale de kun ye présidence secrétaire général ye Keba k'ala ka kalifa minɛ a la Bala Kuntalajan senfɛ ka si to san 73 la. Jamanakuntigi yɛrɛ ale de kɔni ye a ka fatuli kuma fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye présidence yɛrɛ ka page ye k'a ka janaja kɔni ko bɛna kɛ communiqué a fatura Bamakɔ yan yɛrɛ de kunungo nin kalo in tile 6 ni an ka kuma la kumabaw ye sa an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni. Keba i bɛɛ ko bɛ maa min ye n cinin t'o fa dɛ. Ne tɛ tilen k'a fɛn ɲɛna yan n ko n'i ye musokɔrɔnin ka jeme tɔmɔ i kana muguri wa n'i ye i ka dileki i jugu ka dileki i teri kan na aw fara waati tɛmɛna a mɛnna. Keba ko tile laban in na kabi an bɛ Tumutu maaw bɛ ka batakiw ci an ma maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu caman ma an wele k'a fɔ nin ye nin ko in bancogo ye tan wa ko yalama ko fanga bɛna n'a yɛrɛ to ninnu bolo wa ko walima ko Mali ta ye a dakan ye wa. Keba maa dɔw sirannen maa dɔw jɔrɔlen bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ minnu fana bɛ yen n'olu y'an ka maakɔrɔw ye n'olu ye démocratie kɛbaganaw ye olu fana y'an wele ko bɛɛ y'a ta cogo ko kan ka tilen jamana kan ka sigi bɔlɔ kelen kan miirinaw kan ka kɛ ni sariya ye sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ kan ka olu bato
ko foyi ti se ka kɛ olu ka fɔla kɛba ko ni démocratie tɛ an ye nin bɛɛ mɛn nka kɛba maa jumɛn de bɛ se k'a fɔ bi tiɲɛ na ala ko tiɲɛ politiki tɔn 101 u ka wulikajɔ kun jɔnjɔn ye mun ye jɔn de b'o dɔn don dɔw charte don dɔw constitution don dɔw Asimi ninnu ka taa ka bɔ yen keba maa si m'a fɔ maa ɲɛna ya ko démocratie ma baara kɛ maa si m'a fɔ maa ɲɛna ya ko démocratie ma ko dɔ ɲɛ diɲɛlatigɛ ko o ko keba n'i y'a ɲuman ye i bɛ juguman ye a la nka maaw ko de u ye min ye anw ka démocratie kɛbaaw bolo u ye min ye ko démocratie o de ma u jigi fa keba démocratie ulu yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min bi u bɛ ka lagosili min ta ka da jamana kan u bɛ ka fɛn minnu fɔ jamana ma bi keba an bɛ miirina jigi kɛ fɛn damadɔnin dɔrɔn na kɔsa in na général d'armée Asimi a ye pano don dɔgɔtɔrɔsow la a politikimɔgɔ dɔw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ u ko ko n'i y'a mɛn k'i bɛ pano don dɔgɔtɔrɔso la k'e de y'a jɔ wa ko min ye démocratie ye k'o de ye pano jɔ n'i ma fili keba yani Amadu Tumani Ture ka fatu a ye laseli dɔ kɛ ani Salifu Sanogo Mali télévision soba la a ko k'a daminɛ kabini Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali la fo ka se 2010 ma n'o ye san 2010 ye ko Mali kuma dɔgɔtɔrɔso kelen jɔ dɔgɔtɔrɔso min jɔra o ye yan ye hôpital du Mali nka n'i ye dɔw kumakan mɛn u b'a fɔ ko jamana ye n bɛ taa i bɛ na de o keba kuma kelen in fana kɔnɔna na ale ATT kelen ala ka hinɛ a la a ko mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo di minnu yɛrɛ ko démocratie minnu ko multipartisme minnu ko k'a dossier bɔ se keba k'olu ka tila ka fanga ta k'a di sɔrɔdasi ma a kasɛti bɛ ORTM na bɛɛ bɛ se ka taa lamɛn ne hakili la n ko démocratie dɔ de ye fanga da ale ma dɛ n'i ma fili dɛ a ma sigi Alifa de nɔ na o ATT tile ka tile la keba e kun ye parti politique jumɛn ye k'a bɛ opposition na anw bolo nin tɛ bɛn o ye tiɲɛ ye nin ma ɲɛ o ye tiɲɛ ye fili yera nin na o ye tiɲɛ ye nka an k'an sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu o de ɲɔgɔnna tɛ si o si bɛ Karatabugu la keba a kɔnɔmaw bɛnnen de don n t'a fɔ a bɛɛ ye da ye an kana an yɛrɛ yira diɲɛ na tuguni maa si m'a fɔ maa ɲɛna ko Mali bɛ bɔ démocratie kɔnɔ keba masuruna ye mun ye Asimi a bɛ politiki jɔyɔrɔ de la bi Maliki Jaw a bɛ politiki jɔyɔrɔ de la bi Modibo Kone a bɛ politiki jɔyɔrɔ de la bi Sadio Kamara a bɛ politiki jɔyɔrɔ de la bi Ismaël Ouague bɛ politiki jɔyɔrɔ de la bi olu tɛ se k'a fɔ k'u tɛ démocratie la an ka bɔ o la keba charte min tara politikimaw de y'a dilan constitution min sigira politikimaw de y'a dilan constitution kura min bɛ politikimaw de y'a dilan wa a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɔra k'i bɛ fanga ta politiki sira de fɛ parti politique lakodɔnnen don a kɔnɔ ne m'a dɔn o bɛɛ kɔfɛ maaw bɛ se wuli cogo di ka jɔ ko parti politique bɛ na ci k'an bɛna na bɔ démocratie kɔnɔ ko wɛrɛ b'a ko kɔrɔ anw tɛ min kalama dɛ cɛ dɔ y'o fɔ ne ɲɛna dɛ k'a baara ta ko Kasimu k'a b'aw sigi ko ka kow filɛ ko mɔgɔw b'u sigi ko ka kow filɛ ko yalama ko nin ko a gansanama don wa keba ko tɛ kɛ ten jamana ɲɛmaaw fana t'u kunfɛ o u ye hakɛ dɔ de to maaw ye an ka se ka ɲɔgɔn faamu adamadenya kɔnɔna na an ka se ka baara kɛ an ka se ka kow sigi sen kan keba jɔn de ko ka parti ci parti yɛrɛ de ko ka parti ci assise la parti yɛrɛ de ko ka parti ci parti ka fɛn fɛn kɛra a bɛɛ kɛra parti ɲɛna hali bi minnu filɛ mankan na nin ye u ka mɔgɔw bɛ CNT kɔnɔ u bɛ faama jɔyɔrɔw la u bɛ baarakɛyɔrɔbaw la u k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie de y'o sun u ma fana o fana y'a nafa dɔ de ye ninnu bɛ ka démocratie kɛ cogo min ninnu bɛ ka faamuyali kɛ cogo min ninnu bɛ ka sɔn nɔgɔya kɛ cogo min u bɛ ka sɔn ka lamɛnni kɛ cogo min n'a tun bilara da wɛrɛ la keba a tun tɛ lakali tan cogo la o de la bi sɔgɔmada in na procureur kɔnna anw ɲɛ keba parce que an yɛrɛ ye fɛn dɔw ye ala ko tiɲɛ
o ti ko ye min ka ɲi anw maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ anw tɛ se k'a fɔ k'anw ye kurukanfuga jamana ye anw tɛ se k'a fɔ k'anw ye sigikafɔ jamana ye anw tɛ se k'a fɔ k'anw ye balimaya jamana ye k'anw ye sinjiya jamana ye an ye sinankunya jamana ye an ye kotoɲɔgɔndala jamana ye an ye diinɛ jamana ye an ye danbetigiw ye an ye laadalatigiw ye an ye kununw ye anw de ye nin bɛɛ lajɛlen ye keba anw de ye maliba ye k'anw ka tila ka dɛsɛ k'anw tɛ se ka hali jiri kɛ ɲɔgɔn ka koron kɔnɔ k'an sigi ka ɲɔgɔn lamɛn nka n'i donna fanga ɲini na cɛ ka kuma i denmusonin san 13 o kalifa o ka fisa i ka fanga kalifa keba fɛn fɛn bɛ fɔ fanga kɛrɛfɛ o si t'a ye n'i ma don a kɔnɔ i t'a dɔn minnu b'a kɛlɛ la u donna a kɔnɔ u b'a dɔn min don a tile kelen bɛ min ɲɛ a ɛri kelen bɛ min ɲɛ a su kelen bɛ min ɲɛ a kalo kelen bɛ min ɲɛ a san kelen bɛ min ɲɛ olu de b'o dɔn kɛlɛ tɛ kɛ kunfɛ o a bɛ kɛ laɲini dɔ de kama anw bolo bi kumada bɛ yen parce que munna keba a fɔra an ye ko parti politique ko k'a fɔ ko k'u ci k'o kuma tɛ yen segi kɛra a kan minnu yɛrɛ ye assise kɛ u ye mɔgɔ bila ka taa télévision soba la n'o ye directeur de l'administration ye a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna charte de bɛna falen nka partiw ciliko kuma tɛna kɛ n'o y'a sɔrɔ partiw cili daluya bɛ yen a kuma ka ca o bɛɛ kɔfɛ keba bi sɛbɛn talen don CNT la gouvernement ye projet min kɛ a tɛ sigi sen kan fiyewu ni parti politique kulu bɛɛ lajɛlen ma lamɛn u bɛ fɛ mun ka don a kɔnɔ u b'o fɔ CNT yɛrɛ fana bɛ tila ka jɛrɛ k'a kan tuguni ka na n'a ye k'a kuma fɔ donc ninnu ye kow ye ko minnu bɛ sen na baara minnu bɛ sen na kɛmɛ i b'a dɔn min ye ko in yɛrɛ yɛlɛkoma yɔrɔ ye yan han minnu t'u kini n'u numan dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'olu bɛna politique o kuma fɔ anw ye an binna koyi nin tɛ ka sugunɛ kɛ bama ka bɔ a la k'i minɛ ye sa Umaru Mariko ninnu kan ka kuma han u man k'u da de tuguni u ye kɛlɛ min kɛ u ye sɛgɛn min kɛ u ye kalan min kɛ u ye dɔnniya min ɲini u ye fɛn minnu sɔrɔ maaw y'u dɛmɛli min kɛ keba ka politique don u la k'u kɛ politique maa jɔlen ye n'u y'u sigi k'a ye bi k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu yɛrɛ t'a dɔn i ni a ni o ni ɛ ye min ye hali ngɔri keba a b'a fɔ ma virgule o bilara constitution na kun min na dɔw t'o dɔn i ɲɛ bɛ au conseil économique social et culturel la keba i b'a dɔn jɔn y'a culturel fara ka fɛn na conférence nationale la ala ma hinɛna Sulemani Sise la u kun ko au conseil économique u danna ye ale de ko social et culturel a y'a fara kan anw seko n'an dɔnko tigilamɔgɔw bi yan maa min t'o dɔn tariku la keba ne nana i sigi k'e bɛ loi organique loi générale loi tantɔ k'i b'o kalan maaw kunna a ɲini fɔlɔ i k'a dɔn an bɔra min an bɛ ka taa min i tɛ se k'i ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ kɔ kan k'i ka kalan bɛɛ kɛ kɔ kan k'i ka se bɛɛ sɔrɔ kɔ kan ka tila ka na tuguni minnu y'a kalan k'a dɔn k'a baara kɛ k'a magɔn kɛ k'i bɛna na fɛn sugu la ko ka sira yira olu la hali n'i y'a kɛ i kɔni bɛ k'i da sago de fɔ mɔgɔw ye nka i tɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ o de la kuma caman na an y'an da de ko ninnu na k'u lajɛ parce que minnu b'a ɲɛdɔn Alpha Umaru Konare sɔmina minnu bɛ yen n'olu ye kotigi ye minnu b'a dɔn min bɛ sen na n'olu banna kuma na maaw bɛ na kuma minnu t'a dɔn min bɛ sen na an b'o dakun de ka bi nka keba kunun m'a f'i ɲɛna n ko an ka kiiri tigilama ko ne b'u fɔ wa e ɲɛna ne bɛ n kun fɛ yan ayi ne y'o f'i ɲɛna anw ta ti selɔ ye o anw ta ye ɲa ye de ɲa mɛn ayi i b'a ye de keba politique kun ka di kuma min politique kun ye politique ye kuma min anw bɛ taa politique mɔgɔw ka conférence lamɛn k'a sɛbɛn nin Mohamed Lamine ninnu professeur tɔgɔ di Bokar Sall ninnu ala ma hinɛna Kadari Banbaw Alpha yɛrɛ anw b'u ka discours durusi de o y'a sɔrɔ kun b'a la ju b'a la taacogo b'a la nacogo b'a la maa minnu y'a sinsin olu b'a dɔn min don nka bi n'a kɛra bɛɛ ta ye bɛɛ da b'a la bɛɛ b'a ɲɛfɔ bɛɛ b'a sama i ka tiga fan fɛ i hakilina yɛrɛ tɛ lajɛ nka e ɲɛ de bɛ lajɛ keba n'i bɛ kuma na sisan u t'i lamɛn dɛ u b'i lajɛ de
n'u tilara karisa tɛ ya o ko tɛ o a ye min fɔ a bɛ sababa kan wa a tɛ sababa kan tiɲɛ don wa nkalon don an b'o de nɔfɛ transition mɔgɔw an fana bɛ min f'u fana ye keba fanga an ka laada la a b'a fɔ ko ala de b'a di mɔgɔ ma nka i ka s'a minɛcogo fana na dɛ bi an ka jamana kɔnɔ n ye maître Cheikh Umaru Konare ka gafe dɔ kalan sɔgɔmada in na a ko transition tun man ka sogɛli gɛn ka bɔ yen ko sabula ko tun bɛ se ka kɛ dingɛ y'u ma ko k'o to yen ko y'a sɔrɔ ko mankan tɛ kɛ jamana kɔnɔ ko transition nana ko ka parti politique ka wari tigɛ ko ale bolo k'o ma bɛn ko wa fana ko transition nana fana ko ka a yira parti politique la k'a bɛna u yɛrɛ ci ko donc k'u kɛlen don sisan ko u y'u si bila ala ma ko ni mɔgɔ min y'a si bila ala ma kɛba ko ka kɛlɛ ko maa si t'o danyɔrɔ dɔn k'ale bɛ min ɲini transition fɛ a ka laɲini na a ko parti cili bolo bɛ sen kan nin ko k'o jɔ ko ani fana ko ka taa kalata la maître Cheikh Umaru Konare ka kumakan a b'a ka page ka sɔgɔmada in na keba bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan nin bɛɛ cɛ ka ɲi nka procureur ye min fɔ an b'o fɔ ka kuma kun cɛ yana an ka don an ka babu kɔnɔ Bamako procureur ba ni procureur tɔw minnu bɛ commune kɔnɔna na n'olu b'ale ka yamaruya kɔnɔna na kiiri sigicogo la an ka jamana kɔnɔ a ko ale min ye procureur cour d'appel ye k'a b'a da maliyɛn cɛman n'a musoman tulo kan ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati laban in na keba k'ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen maa minnu miirina ɲuman t'u la u bɛ ka maaw wele ka taa ɲɔgɔn kɛlɛ la u bɛ ka maaw wele ka taa jɛrɛw kɛnɛ ka jɛrɛ minnu bɛna na ni jamana basigibaliya ye u bɛ ka kumaw fɔ kuma minnu n'olu kumaw man ɲi u bɛ k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma u bɛ k'a ɲɛsin kiiri tigilamaw ma ko wa ko o waleya min filɛ senna nin a n'o kuma min bɛ senna k'o ye fɛɛrɛ de ye sigitɔ ye sen kan ka kulu dɔ wuli ka bila kulu dɔ la walima ka maa dɔw ɲaraki ka da maa dɔ kan k'o tɛ fɛn ye fiyewu min bɛna ni basigi ni lafiya ye k'a bɛna ni bamanciya ni kati gɛlɛya ye ko wa fana k'a bɛ se ka kɛ da ye da min ni terroriste ni bamanci wale kɛbaaw olu minnu tɛ fɛ lafiya ka jɔ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka don o fɛ ko basigi ni lafiya min b'an ka jamana kɔnɔ k'an kana jɔ o la procureur général ko k'a b'a da bɛɛ tulo kan k'a y'a fɔ procureur fɛn fɛn bɛ ale ka mara kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye keba k'u hakili to u yɛrɛ la nin waati in na bɛn min bɛ jamana kɔnɔ basigi min bɛ yen ni maa ko k'i bɛ dankari o la k'u ka sariya boli a tigi kan a ko k'a b'a yira bɛɛ lajɛlen na ko sariyatigiw bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la ni sariya ye ani sariya bere keba i b'a dɔn u b'a fɔ sariya ma cogo min fiɲɛ bere la justice aveugle a ko maa o maa ne y'i ta kɛ kuma kalantanfɔ ye e y'i ta kɛ kuma ye min bɛna futinɛ don jamana kɔnɔ i bɛ welelemada kɛ min bɛna na k'o sigi k'o tiɲɛ k'i k'a bila i kunna ko sariya b'i ɲɛ wa k'u b'i ɲini k'i nɔ minɛ i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye maa si tɛna don olu n'o baara cɛ k'u b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka kɛba i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye donc k'o la k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ basigi ni lafiya cɛfɔ ni kanbɛn min ye bɛn ni sinsinni ye ani ka kow tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka taa o sira fɛ ko wa ko mun ye waleya min filɛ nin ye k'a b'a ɲini procureur fɛ u ka baara kɛ ni fasodenɲumanya taabolo ye u ka baara kɛ ni faamuya ye u ka baara kɛ ni kow kɔlɔsili ye basigi ni lafiya kɔnɔna na yaasa ka se ka maaw kofɔ ani ka maaw kɔbɔ fiɲɛ na sariya bɛna boli maa minnu kan ni sariyakisɛ o lawaleyali ye sɛbɛn a fa sirila kunu Bamako kalo in tile 6 n'o ye mai ye san 2022 procureur général Amadou n'u b'a wele ko Balobo Gindo ale de ye Bamako procureur bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye procureur 6 min bɛ yan keba ale de y'olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye a ye nin bataki de c'u ma kunungo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka kibaruya tɔ kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la. Nya fiɲɛna cogo min keba ka kɛ ni charti min ni o lawaleyara bɛn parti politique tɔgɔ la n'ale tun sigilen don sen kan san 2005 san o charti o labɔli ye ka na ni charti kura ye hukumu kɔnɔna na CNT maaw sɛbɛn dira olu ma olu bɛna maa bɛɛ lajɛlen lamɛn keba politique kulu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ bɛna taa lamɛn maa minnu bɛ jamana kɔnɔna na u bɛna bɛɛ lajɛlen lamɛn u bɛ se ka tile hakɛ min sɔrɔ la u b'o baara kɛ n'u tilar'o la tuma min Sulemani Den n'a ka mɔgɔw olu yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka na ni sariya in ye CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ u b'a kuma sigi tile 1 walima tile 2 k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lakali mɔgɔw bɛ se k'a dɔn cogo min na mun bɛna kɛ sariya kura ye n'o ye parti politique ka sariya ye donc dayɛlɛlen don parti politique bɛɛ lajɛlen CNT kɔnɔna na u bɛɛ bɛna wele welewelemada bɛna s'u ma fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ charte kura min kan ka sigi mun ni mun kan ka don a kɔnɔ mun ni mun bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o baaraw bɛna kɛ CNT ale fɛ don nataw kɔnɔna na keba n y'a f'i ɲɛna cogo min na fana CNT ale y'a ka baara daminɛ kabini ni avril kalo tile 5 min ye u ka session min n'o sigilen filɛ nin ye ale bɛ tile 90 ma kalo 3 don sariya caman tɛmɛna ye ka ban i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an ka kanko o sariya ko fana tun b'u bolo n'o ye loi organique ye sariya suma b'ale ko fɔ o baaraw olu bɛ senna min ye baara wɛrɛw fana bɛ senna Malik Jaw n'a ka cɛdenw bolo nin waati in na kɔni min ye maaw ɲɛjɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye tile 2 in na o ye parti politique ka charte ye keba an bɛ taa Tumutu kabini nin kalo in tile 3 min ye commandant de zone secteur 3 ye opération Maliko n'o ye Seydou Basiru Ɲagandu ye ale tun bɛ munumunu salo la yan'o cɛ avril kalo tile 22 ka taa bila tile 25 la a ye munumunu salo belebeleba wɛrɛ kɛ keba zole k'o da womisɛnw ni wobaw la min ye Tumutu n'a marabolo n'a Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen ye gitɔrɔn selekete jan kelen min bɛ sira minɛ sa keba ka bɔ Tumutu ka t'i yɛrɛ gosi nda ye Gundamukaw fɛ yen n'a y'i diya i bɛ bɔ Gundamu k'i t'i yɛrɛ sɔrɔ Dire n'i bɔra Dire directement don gitɔrɔn kelen ka keba fo min ye Ɲafungekaw fɛ yen i bɛ t'o la fana i bɛ bɔ Ɲafunge i b'i gosi fo Sunbi ka kaarɛnin fara dɔrɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Lere keba n'i sera Lere sɔrɔdasiw bɛ yen bi 20 ani Caputu ka taa fara keba to ka bɔ i ka taa yaala to ka taa finitigiw la i ka taa cɛw dali la i cɛncɛn kan i k'u masayalen ye u bɛ baara la cogo min na Ɲaganu taara nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ keba kɛnɛ ka ɲi opération Maliko a ka baara senfɛ a n'a ka cɛdenw min ye colonel Ɲagandu ye a k'u ma ko a nana ka n'u lajɛ k'i ɲɛda u bɛɛ lajɛlen kan k'u ye ka galabu ani ɲɛmaw ka kuma kuraw k'olu da u tulo kan keba ni sɔrɔdasiw n'olu ni ɲɛma bɛ baara kɛ u to ka ɲɛma y'u kɛrɛfɛ u b'u galabu kɛnɛya nka Ɲagandu a ma da olu dɔrɔn ma ko i keba a senfɛ a ye furadi fana kɛ furadi min n'o kɛra Lere dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na commandement a taara ni balo fana ye maa minnu bɛ bin ni baloko dɛsɛ b'olu la Lere kɔnɔna na a ye balo dɔ d'olu ma o kelen fana a y'o kɛ Gundamukaw fɛ yen Ɲafunge Sunpi ani Lere dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye Ɲaganu n'a ka cɛdenw ye u ye nin donbolo in kɛ jamana ale tɔgɔ la sabula nin waati in na gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ keba ye maa caman de bɛ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Moritani ka na jiko gɛlɛya de bɛ u la u kɔni sigilen don u nalen don nka min ye dɛmɛ ye u mago bɛ a la n'olu ye sɔrɔdasiw ye dɔrɔn keba u bɛ nisɔndiya ko ninnu tɛgɛlankolon tɛ tɛmɛ u la o la sa Ɲagandu bɛ bɔrɔ jigin ka tulo jigin ka makɔrɔni jigin ka nɔnɔmugu jigin ka o di u ma k'u k'o minɛ fɔlɔ yanni jamana k'a labɛn ani baɲumankɛ dɔw fana olu k'u ɲɛsin u ma n'an bɔra Tɔnbɔkutu marabolo la keba an bɛna sa Kayi kɔnɔna na sɔrɔdasi muso minnu bɛ yen n'olu bɛ filiya la sa dɛmɛ taara ka di olu ma kan min tɔgɔ ye ko Mamadu Lamini Darame min ye Kayi kɔnɔna na sa degun bɛ maa minnu kan kilo min ye donbolo 300 ani kɔ ye da dumunifɛnw na o dira olu ma juma tɛmɛnen malo o bɛ a la sukaro tulu waleya in taara maa min fɛ sa o ye Zakat Fondation of America ye ale kɔni ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na min ye baara in ye a tɛna da min ye sɔrɔdasi muso minnu bɛ filiya la olu dɔrɔn ma waleya in kan ka walakata ka taa Kayi ale fan wɛrɛw fɛ maaninfinw maa minnu bɛ n'olu bɛ degun kɔnɔna sigidaw la olu bɛ se cogo min na ka bɔ ninnu u bɛ se ka bɔ olu nu ma cogo min na keba kolongokaw fɛ yen on sont pas contents hein keba kolongo
ko bamaci wale ke ba ko contre saison malo ko fuka tana yede jekulu marafatigu ku kanu ga sunogo tika kolongo ko nana bi Senegal wala ba don wati na ama fo ma ko tlema fe malo wale kani ne ndo wakati seden flani wa ko mi nye dugude nga fola boro muga terroriste wa ko ga kelen duluma niye boro muga jate tan ngono do ita muga na ulutai ni ma di ubi bla shu bla ro wa nulu ye machine takaba no ye malogoshi machine no wula kaba kibe terroriste nale dugude ngo kube wulele madabla sa gouvernement ma uka sekulu deme kolongo ani masina konnana mbe wani ka ufana ulufana ida saka bakulu benin degun kelen konnana ni wati na ni jamana nyima busogo haklu to ula togomi malo yere kani gelale no yoro dola sabula ni ye machine do ala yoromi teredo subena wa ukerefe fana mamunu be binulu kelen ga degun taka suma kosebe u yoro manja ula sabula bu somu ga jan kosebe ubu koloshi nu ye bara nundam ne mamna sabu soro kana ku ga zakabo mi duguden chamaye uya ira saka fo ko ngoni wali ya tejugu ngoni ne besena ke ba namborai amese kana kuluba pharmacie goro la kunungo sene ale nyebla bara me ke sandamino yani samnya ka damine atako tanduruna na ba fama sako conseil supérieur de l'agriculture o bara o sigira senga dunga fa sabatili anika mi yiri wali ke togo dawla nyinanda blaleno o hugumu kornana general d'armée Asimi ale maubela jilen bismillah kunungo ka folni tanu ta nyeshu bela jilema akoku nana nin kenenga o jara e kosbe premier ministre ale tumbe sene ministre bagamara ni jegamo ministre mimbe noye commissaire à la sécurité alimentaire Radouane ale tumbe kenega ani ministre wera munu dabe do puma na ngate job na nyanaw ulu bela jile tumbe akoko kenega katafara asa bajaloka bara nuna sakeba salongo samyaji aye mundi ani laini munungara salongo tala sa yasa nyina samyaji bisaka laben jogomi uyo baro bela jile dantige jamana kuntige ministre mimbe no be sera ko kuna no Daniel Clemay ale koni jaw yira bara munun sera ka ke degu munun yira bara la jiwo yo kololo tara ni fe munun ye ani fe munun chena ubulu aye ni bela jile fese bayele mali munun mesaka kan fe ya malola fere mesaka sika nono ko ta favela la jege munun me tien mangoro ni anga yiri de fe be lu bela jile me tien jogo mina sa akoko wati sera jamana nyema ka laje fere ga sigi senga minye APCM nyema ye no ye Sanusi Buna eye silaye ale fana ye pumata Senegal to wala keba ako nyina nsan folika ke jamana nyema uye bara minge bara badu bara yi anyena kosebe nga akoko alsa ko miye correctement na ko war masalade ko sangura na dam na ko nyete no wala de wa ko no mi fana be abe ditugo mina keba ko jamana kuntigi ya akili to akola de ni mafofa on refera fara kuluba de kunungo ko nogo masoro nyina samnya nogo umayu nyana folo Senegalaw munu ye kori sene ka kori fere o kori wari o madu ulutigu fanama ko degu ne bukan bi samya kura do na damine bankiu ku ka nyunu fe u ka laje ka o ko famya mi e Sanusi yo fo general noye Asimi ale folni tanugu ye tuguni keba u ka yininu nu ka nyefolula akosa ko minye Seneko ko ni anga jamana kono ko mato fo ma tuguni ko minye keme sradala sene beneno ma bisegi nga barama mali konna na bi mamun me wuli ka joni chesrike a joro anga jamana musakala sa keme sradala sa ale dumindo wagane kono obeta se fo binani ma nga ko minye samyaji salonda ay cheni ga fambela jilen fe president ko benata kansra ka minye sumanshi ansra ka million tan ani kelen soro ala minye balo noye nyoni maloye kata se kabana toma kori ba keme woro ani binani tonna odo sorola kori kolomala minye ba bi kono ton wolonvla o toni o sorola sogola minye ba keme ani tan sabaye o sorola jegala jamana kuntigi ko sa konin degun ngoni yira barala ngo benata gouvernement ale ni seke saka dementa ka nyesi Senegalaw ma ale bolo seneta bolo mbe o kanga fale bagamara tabolo mbe o kanga fale anga boni wati na dukono sene drona ka anyere balu fanga fere de sigi senga mi bato amsaka fere ke ya saka juru soro dugukolo ko mi generali adado fanana sabula bibi na ibado ka fo keba anga sanu boro kala no ka dugukolo bela jilen halaki wa mi dugukolo chama yo tonoma daleno sanu bola fe
Sanusi Buna ale fana da donna o kuma kelen na jamanakuntigi ye Asimi y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na ko sɔngɔw bɛna sigi cogo min na k'o ye nin ye min ye coton ye n'o ye kɔɔri ye ale koloma n'a bɛ fɔ ma ko premier choix kɛba k'o ye 60 ye engrais a bɛ fɔ min ma sa ko engrais min ni jamana kɛlen don ka musaka don la o 50 kilogrammes o bɛ bɛn 2800 ma min ye engrais organique ye sa o bɛ bɛn 600 ma kabasi kilo kelen o bɛ bɛn 300 ma o fana kɛrɛfɛ sa min ye sɛnɛfɛnw la yiriwali bɛ se ka kɛ ni minan min ye n'o o ye engrais wɛrɛ ye tuguni Olavisi ko ale kɔni bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sa 3500 la ale bɛna feere o la Asimi y'a yira sa ko min ye sɛnɛ kɔni ye fo an k'a taabolo yɛlɛma yaasa an ka se ka nafa sɔrɔ a la ka se ka kɛ ka maa wɛrɛw nafa yiriwali kuntala ka janya nin jɛrɛ 15nan in fana senfɛ fana jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES ko ye ko maaw kana ɲinɛ o kɔ dɛ ko sabula baara fɛn bɛ ka kɛ sa bɛ kɛ AES hukumu de kɔnɔna na dunkafa sabatili Mali jɔyɔrɔ kan ka bonya o la kosɛbɛ a kɔni y'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ k'u cɛsiri k'u jija yaasa laɲini minnu kɛra n'o kan ka kɛ samiya nata in na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka timɛ minisiri fana ale fana ɲɛfɔli kɛra ale fana ye wulikajɔ ni baaraw kan ka kɛ cogo min na ani sɛnɛ lakɔlɔsili baaraw kan ka kɛ cogo min na ale fana ɲini o fana laseliw o kɛra ale yɛrɛ ye ani bilasirali wɛrɛw olu fana kɛra yan'u ka baro ale kuncɛ kɛba n'an bɔra yen ko yaasa Agadez dugu Tengodogo ale ni Tawudeni olu ka kuran sɔrɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kuran sɔrɔ cogo min ɲɔgɔn dɛmɛ kuran ko o de y'ale miirina ye premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga a ye nin de fɔ kunungo baara daminɛ na AES jamana 3 olu faralen ɲɔgɔn kan n'olu ka kuran baarakɛlaw ye fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan sa yaasa min ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran ka mɔnɔ bɔ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye degun minnu bɛ yen u bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo min na min ye nin kurandilaw ye ani kuran baarakɛlaw ye ani kuran sɛbɛnnikɛlaw ye u ka lajɛ min filɛ nin ye Bamakɔ nin ye k'a kun kan ka kɛ Asimi yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na nka ale ye Abdoulaye bila ka taa laɲini ye mun ye bi in na AES jamanaw u ye ɲɔgɔn dɛmɛ ta sira caman fɛ bolodiɲɔgɔnma ta sira caman fɛ yaasa yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na u ka laɲiniw n'o o ye yɛrɛma hɔrɔnya kuraw ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye capitaine Ibrahim Traoré ale ka yamaruya kɔnɔna na ka bɔ Burkina Faso général d'armée Abdramane Chani o ka yamaruya kɔnɔna na général d'armée Assimi Goïta Abdoulaye Mayiga ko sa ko ale b'a ɲini u fɛ AES kuran baarala jamanaw kuranso jamanaw u k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ u k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye ale ka laɲini ye min ye n'o sera ka kɛ dɔ ka bɔ kuran sɔngɔ la kuran ale bolo bi kɛlɛkɛminan don jago tɛ ko k'a fɔ k'i bɛ jago kɛ n'a ye ko ka tɔnɔ ɲini a la ale bolo an ka armée b'an bolo cogo min kuran fana kan ka k'an bolo ten n'an jamanaw sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kan ka se ka kuran caman sɔrɔ kuran minnu n'u bɛna an nafa a ko min ye maa minnu bɛ kuranko ɲɛnabɔ u sabaw u k'u sigi u k'u miiri u k'u hakili jagabɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ yaasa kuranko bɛ kɛ teliya ko ye premier ministre a ko k'a b'a ɲini u fɛ min ye AES jamanaw ko fɛn caman b'u bolo bi u bɛ se ka min yɛlɛma ka kɛ kuran ko ye keba tile bɛ o la fiɲɛ bɛ o la ji b'o la uranium b'o la charbon b'o la pétrole b'o la min ye ɲamanɔgɔ ye k'o fana b'a la k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kuran ye ko nin jamana 3 kelen ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan keba ko kuran kɔni k'an tɛna dan an yɛrɛ ka sɔrɔli ma dɛ k'an fana bɛ se ka tɔnɔmadali kɛ ni a ye ka tɔnɔkan tɔnɔ ɲini kɛ ni a ye a ko o de la ale hakili sigilen don k'a yira k'a fɔ kɛlɛkɛminan ɲɛnamaba de fana ye kuran ye i n'a fɔ an bɛ an yɛrɛ latanga cogo min na ni sɔrɔdasiw ye k'an kan k'an jija o de la sa k'a b'a ɲini min ye maa minnu nana ka na nin baara in kɛ u kana nin bila ka suma jɛ dɛ jamana 3 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna kuranko mankanw cayalen don kuran hakɛw dɔnnen don min ye bolodi ɲɔgɔn ma ka se ka baarabaw sigi ɲɔgɔn kan joona u k'olu kɛ yaasa ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na minisiri min bɛ kuran ni ji kunna sa n'o ye Mawo ye k'a fɔ Bubakar Jani n'an b'a wele ko Mawo Keba ale fana ye tɔw bɛɛ lajɛlen fo ani énergie o bɛ ka baara minnu kɛ k'o fana dankɛnɛmaya mɔgɔ bɛ se ka o faamuya cogo min na banki min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma sa ko banque BMS ale ka jɛrɛ tun bɛ sen na min ye banki ye sa ale ye baara minnu kɛ san kɔnɔna na kumaw ye tali kɛ o la a yirala sa k'a fɔ sa ko BMS san tɛmɛnenw na sa a ka conseil d'administration minnu tɛmɛna o tun ye 94 ye Zenta min kɛra mɛkalo tile 5 o ye 91 ye BMS min ye administrateur ye sa u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ale ni a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen foli ni tanu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko o sigira sen kan
yaasa min ye u ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen u ye baara minnu kɛ sa olu bɛ se cogo min na ka kɛ taabolo ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye énergie ye k'a fɔ min ye conseil d'administration ye keba ko a kɛkunba yɛrɛ min ye o ye ka salon ko u ye baara min kɛ k'o mɔnɔbɔli baara kɛ ɲinan ta bɛna sigi dabolo jumɛn na ani fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sa yaasa ka se ka kɛ u y'a yira sa ko salon na sini salon ko u ye baara min sigi sen kan sigida ale n'u ka baarakɛyɔrɔ olu bɛ se ka lakana cogo min na baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na BMS ale yɛrɛ taabolo min ta n'o ye ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan ka se ka hakilina jagabɔ kɛ o bɛɛ lajɛlen kan keba miliyari 1,700 o de kɔni u ka musaka sɔrɔlen ye n'i y'a jateminɛ sa 100 sarada la a bɛ komi 6 ale ni buruburu 66 o de kɔni farala a kan ka tɛmɛ salon na siniko ta kan baarakɛlaw ale ni maa minnu bɛ n'olu bɛ u ka hukumu kɔnɔna na sa olu ka musakaw ta yɛrɛ sɔrɔ miliyari 932 la min ye BMS yɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan jamana kɔnɔ jamana kelen don ka danayaba minnu d'a kan sa a n'a bɛ baara minnu kɛ n'a bɛ se ka musaka minnu sɔrɔ o taara yɛrɛ sɔrɔ miliyari 791 na BMS k'a cɛsirilen don yaasa min ye yɛlɛmaba minnu bɛ yen ka se k'olu sigi sen kan ale yɛrɛ ka tɔnɔkantɔnɔ ɲininiw kɔnɔna na sa miliyari 66 ɲango u y'o sɔrɔ banki yɛrɛ a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ ka se ka ye BCEAO o ka yamariyaw kɔnɔna na ka se ka baara kɛ ka ɲɛ min ye u ka baara taabolo ye lakurakuraliw minɛnkuraw sɔrɔli subahana mansin sigili sen kan ka se ka baara kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ maaw b'a ɲini cogo min na u ka kiliyanw b'a ɲini cogo min k'u ka taabolo y'o ye min ye banki ye fana maa minnu b'a fɛ ka ŋanamu kɛ ka na ni wari suyɛnenw ye wari bayɛlɛmanenw ye wari minnu bɛ sɔrɔ kurutukuru siraw fɛ k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ u y'o kɛ wa u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fana yaasa wari ɲagaminen wari karabakarabalen kana don min ye u ka conseil d'administration ɲɛmaa ye keba n'o ye Yeya Ali Mohamed ye a ye u fo u ka waleya ɲuman na ka direction fo a sera ka jaabi ɲuman min sɔrɔ nin ye wa a y'a ɲini u fɛ sa u k'u jija kiliyanw u k'olu sago kɛ u dɛmɛbaa minnu bɛ yen u k'olu fana sago kɛ maa bɛ yen k'o bɛ banki kɔkɔrɔma donnenli kɛ sa u k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan laɲini minnu kɛr'u fɛ sa ka lakurakurali kɛ ka taa sira fɛ subahana mansin bɛ se ka don banki ko la cogo min na k'u kana ɲinɛ o fana kɔ min ye conseil d'administration ɲɛmaa ye n'o ye Yeya Ali Mohamed ye a kɔni ko k'a b'u fo u ka baara ale kɛcogo ɲuman na an'u ka ko faamuya kocogo ɲuman na yaasa halisa dana min bɛ yen o bɛ se ka dalen to u ka cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa douanelakaw olu fɛ yen keba n'an sera douane na sa an b'a yira la sa k'a fɔ ko douane mɔgɔw kɔni ye minɛli 2 kɛ n'o ye Bamakɔ bɛ min ye min b'a yira bi k'a fɔ sa ko min ye douanelakaw ye sunatɔ olu fɛ yen tuguni inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw avril kalo tile 29 nɛgɛ kanɲɛ 7 waati sotibakaw fɛ yen u y'u bolo da furugo nɔnti dɔ ka keba carton 150 o de tun b'a kɔnɔ sogo mun don sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛsogo ye ko o don a na ko olu ye a kɔni bɔyɔrɔ ma dɔn nin waati na sa olu kɔni ye a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ k'a ye k'a fɔ a donna sira min fɛ o ye kurutu ni namara ye wa min ye balo in ye a ma se ka sugu kɔni kɔnɔna sɔrɔ wa a yira fana k'a fɔ a tun bɛ ka minɛ waati min na o y'a sɔrɔ a bɛ ka kumu wa min ye nin n'a ɲɔgɔnna caman ye douane ale de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa maaw u ka kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogo min o don kelen fana kɔnɔna na Bankɔnikaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati bɛɛ min kelen douane kɔnɔna na ale ye tulu bidɔn 248 ɲɔgɔnna minɛ a b'a fɔ min ma sa ko moteur tulu 70 carton 77 ale ni pièce détachée olu de tun b'a kɔnɔ a yirala sa keba k'a fɔ ko bayɛlɛma tulu don sabula o kɛlen ka tulu ninnu kɔni tɔgɔ kɛ Shell ye Irimula ani Total min ye dege k'a ladege concurrence o don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na maa minnu minɛna nin ko in hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni bɛ finitigilakaw bolo yaasa u bɛ se k'u ta n'u bila dɔn cogo min na inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini u fɛ cɛsiri ni timinandiya u ka dɔ fara o kan hali bi jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'u kan sa olu ka se ka kɛ sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasi min bɛ sɔrɔ yakubayali kɛ u k'o tintin min ye brigade maaw ye n'o ye brigade mobile d'intervention ye bɛɛ min a y'olu fana fo u ka baara la an'u ka ko faamuya cogo ɲuman a y'a ɲini u fɛ sa u ka halisa dɔ fara timinandiya ani lakɔlɔsili ka u ni dugudenw ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa min ye baara tɔw olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na min ye jamana yɛrɛ ale fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a ka baara ninnu na cogo min na a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ u ye e b'a Mali météo mɔgɔw ko ɲinan san sanji a kɔni daminɛna sɔrɔ ka ban dɛ Bamakɔ yan kɔni ko san bɛna kɔn ka don wa ko ji bi caya k'an ka hakili to an yɛrɛ la min ye Madina ye ale ye nin kuma fɔ conseil des ministres tɛmɛnen na
ko fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɔn ka tigɛ ko sabula ko ɲinan ŋɔni mais keba Madina fana nana anw ka goudron lajɛ o ma dilan dɛ a bɛɛ wo ye ale ko yanni samiya cɛ samiya wɛrɛ donna k'a sɔrɔ goudron ninnu bɛ tiɲɛ no 26 mars kɛrɛfɛla in k'a ta ye fo 13e da la fo 13e kɔfɛ 13e yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'u ma taa an ka yɔrɔ in na an ka yɔrɔ in ma ɲi dɛ keba walayi ayi Salo Maram nana lajɛ o a nana ye sanji kɔrɔla la ka taa lajɛ ko ni samiya banna samiya wɛrɛ don dɔ filɛ nin a kana lajɛ nka sisan fana dugudenw fana y'a faamuya mɔgɔw wulila k'u jɔ bɛɛ bɛ k'a lajɛ k'i fasa ja cogo sugu dɔ la k'i ka dingɛ bɔ o de don n'i m'a kɛ ji bɛ don i ka o kɛba n'i y'i sigi ko i bɛ gouvernement kɔnɔ mais goudron kɔni vraiment on sont pas moyen non on sont pas moyen Madina kɔni nana ka n'a lajɛ an bɛ fɛ a ka na fana a bɛ ka Kulukoro goudron dilan cogo ani Katita dilan cogo a ka na fana ta dilan pour an fana ka goudron min ye wagati dɔ la u y'a daminɛ Turu la yan ka taa ja o tun ye Asimi natɔ ye yɔrɔ in tɔgɔ ye di Cour suprême k'i b'a kɛlɛtigɛ dabila sa tugu bari ne muso don Madina y'an ka seri ye on zon biri an yɛrɛ ye biri ye a ka hakili to an na dɔrɔn o de ka d'an ye n'an bɔra ye keba min ye Kidal gouverneur ye Général Gamu k'ale école karamɔgɔ dɔw dulon han école karamɔgɔ minnu n'olu kɛlen don k'a kɛ katigɛla ye k'u tɛ taa kalan yɛrɛ kɛ fiyewu a kun ye waati min d'u ma sa a ko ko san kɔni u ka sara tigɛra kabini mai kalo tile fɔlɔ école karamɔgɔ 19 olu bɛ Kidal yɛrɛ kapu kɔnɔna na 13 wɛrɛ bɛ yen ani 16 olu bɛ Tisalit kɔnɔna na a bɛ baara 16 13 o bɛ Kidal kɔnɔna na 16 o bɛ Tisalit kɔnɔna na ani a bɛ baara Ntɛnɛnsago ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka bila u kunna ka fɔ sa ko kɛba k'u ka musaka kɔni on s'en coupe a bɛ bɛn maa 141 de ma minnu ye école karamɔgɔ ye bi n'olu tɛ ka taa kalanyɔrɔ la Gamu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ka sara kɔni ko fɔ n'u nana baara kɛ dɛ ni min mana baara kɛ ale tɛ dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen di u ma sabula ale y'a dɔn k'a fɔ ko u t'a fɛ ka baara kɛ maɲinankaw fɛ yen sɛnɛ kɛlen don ɲɛda fila ye yen waati in na contre saison minɛnw kɔni n'olu bɔlen don maɲinaninkaw fɛ yen k'a fɔ nin waati in na sa bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn minnu dɔn n'o ye woso ye woso ni tigaw ka taa se da dumuni fɛn wɛrɛw ma sa olu kɔni kɛlen don k'olu ka yɔrɔw fa ye kosɛbɛ olu nisɔndiyalen don o la nka waati kelen in na sa min ye ADRS maaw minnu bɛ maɲi na sa olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye baara min kɛ u kun sigilen don ka jaabi min kɔnɔ ngɔyɔ ni guwan ni a tɔw la k'olu kɔni ma nisɔndiya sɔrɔ kosɛbɛ sabula min ye sɔrɔfɛnw ye minnu sɔrɔla a m'olu ɲɛfɔ kosɛbɛ sabula nin waati in na waati ale ka gɛlɛ ji sɔrɔli gɛlɛyara u bolo kosɛbɛ u y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko min ye fɛɛrɛ ni dabali ka sigi yaasa baara taabolo bɛ se ka falen cogo min na Gawokaw fɛ yen diɲɛseleke naani ni farafinna tɔgɔla don min bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka laadalakow kama n'an ka kɔɲɔnkɔrɔw kama olu ye o ɲɛnamaya mɛn kalo tile 5 o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na sa Gawokaw kɔni ye taasibila kɛ ka ɲɛsin ala ma hinɛna Ali Badi ma Ali Badi ale de yɛrɛ kɔni tun ye Asikiyalakaw olu ka sudon yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Tɔnmɔdɔ Asiki ale de tun y'o ko ɲɛnabɔbaa ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen sa n'o sigilen don Seko ni Dɔnko tɔgɔ la Gawokaw fɛ yen ale ni a baarakɛlaw olu kɔni ye taasibila kɛ Assemblée régionale la maire ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan Seko ni Dɔnko tigilamaw min ye Ali Badi ale yɛrɛ kanubaw n'a lafasabaw ni a limanaw n'a somaw olu bɛɛ lajɛlen nana sa u nana dugawu don kɛ ka seli kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsin fure in ale ma juma tɛmɛnen keba Kulukorokaw fɛ yen k'u ye denmisɛnnin bingalikɛla 10 de minɛ kalo kelen kɔnɔna na avril kalo 10 siganamaw don fɔlɔ sabula ni kiiri ma kɛ maa min kan i tɛ se k'a fɔ ko a ye sonyɛni kɛ hali n'a sɔrɔ a b'a bolo maa 10 in u minɛna polisiso mɔgɔw fɛ n'o ye Kulukoro gari ye wa u ka minɛli hukumu kɔnɔna na sa k'u ye fɛn minnu ta i b'o dɔn wa moto mɔgɔw ka faliw ale ni jɔw filijɔw olu de ta ni pelu u minɛlen kɔfɛ sa kɔni u y'u bila ka taga tribunal bolo kan n'o ye Kati Kulukoro tribunal ye kiiri ale n'a lajɛ o ko kɔnɔna na Seko ni Dɔnko sisan an bɛna don ale kɔnɔna na min ye baabu tɔ ye ka sɔrɔ ka o warankata maaw bɛ se k'a faamu cogo min.
seko ni dɔnko o bɛ taa n'an ye dɔngɔnɔw fɛ bi sɔgɔmada in na toguna min bɛ n'o ye anda kunguju ye anda kunguju wɔlɔkɛ toguna min tɔgɔ dalen don ale la sa u ye ale ladilan kura ye kin min bɛ n'o ye da ye Baɲangara kɔnɔna na dimanche tɛmɛnen an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Keba min ye maa mafalenbaw ye dugutigilakaw kabilatigiw komini ɲɛmaaw ka taa se politiki ɲɛmaaw ma an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye maa minnu fana nana ka bɔ Bamakɔ i n'a fɔ an n'a ɲɔgɔnko an bɛɛ y'an sigi Keba toguna in a gwa bugutufa k'a dilan kura ye k'a ban pewu yaasa bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan mɛn yafa ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ ale kɔrɔla la toguna ale ye yɛrɛ ye yɔrɔ min kɔni ni a bɛ komi maaw lafiya yɔrɔ don nka Keba ale ni ko ma jɛla ni girinna ka wuli i b'i kunkolo sɔgɔ dɛ ale o mɛ ti toguna dɔn de n ko dɔngɔnɔ guwasurumani de don a bugutufa ka jan n'a yɛrɛ ye nka n'i nana i b'i sigi ale kɔrɔ i b'i kunbiri ka don n'i wulila n'i girinna ka tufa ka wuli gabakuru b'i kun sɔgɔ i b'i sigi nɔ na ye donc min ye toguna ye o baara olu kɛra tumutukaw olu fɛ yen Keba festival la saltere a kun cɛra tako duruna min ye ɲɛnajɛ in ye sa a sigira conseil régional fɛ n'o ye Saka Nazum ye ka taa fara gouverneur ka ale ni tumutuka bɛɛ lajɛlen marabolo 13 maa bɛɛ lajɛlen nana kuma kuncɛ la sa min ye ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani gouverneur bɛɛ ni kelenya ministre n'o ye Ismaël Wage a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na gouverneur fana n'o o ye Bakun Kante contrôleur principal de police ale fana ye foli kɛ Umu Sali Seki fana ye maaw fo k'u wale ɲuman dɔn sabula min ye baara in ye a kɛra sigila kun min kama o laɲini sɔrɔla nin kɛkun kun ye sa bɛɛ ni kelenya seko ni dɔnko k'o sinsin tumutu dugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o de la cerclew bɛɛ lajɛlen nana Keba yaasa sa ka se ka su ɲɛnamaya min ye kulonkun su ye Charles Arbi ale tun bɛ yen Ami Wasije ani Prince Jalo olu kɔni ye maaw nisɔndiya fo ka taa se su araba kunjo ma festival la tartere a sigira nin kunu in kɔnɔna na sa baara kɔni kɛra ka ɲɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen fura ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye an bɛ jite fo ka Keba Anan Anan ye baara kɛ festival in na dɛ a ye baara yɛrɛ de kɛ su ani tile an b'a fo sabula tumutu yɛrɛ kɔnɔna na ye commission d'organisation ale yɛrɛ tun ye parrain ye nka parrain tun tɛ dɔn ale la yɛrɛ parce que ale ka wuli ka jɔ barika bonyana Prince Jalo su laban in na sa ale de ye ɲɛnajɛ ka o kuncɛ baaraw bannen gouverneur n'o ye Bakun Kante k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn festival min sigira sen kan sa k'a kɛra nisɔndiya ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye sigi marabolo 13 min bɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na n'o ye cercle ye k'olu bɛɛ lajɛlen nana duguden tɔnw bɛɛ lajɛlen y'i sen don a la diinɛtigiw bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya sɔrɔ waleya in kɔnɔna na a dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na sa Tɔnbukutu kɔni n'a a yɛrɛmarakafo kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko taa ni ka seginw kɛra min ye maaw ye dumuni feere yɔrɔw la sogo feere yɔrɔw la bɛɛ lajɛlen ye wasa sɔrɔ gouverneur ko sa k'a bɛ foli kurakuraya bɛɛ kan bɛɛ ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri n'i ka timinandiya la ko wa fana ko maa minnu nana ko fɛn min m'u natɔ sɔrɔ Ala kana to k'u segitɔ sɔrɔ k'Ala ka bɛɛ sigi i ɲumanna i ka sigida n'i ka marabolo n'i ka taabolo i ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye sɛbɛn in a fa sirila maa min fɛ o ye Mamudu Tembeli ye ale ye gouverneur ka directeur de cabinet Keba n'an bɔra la saltere la an bɛ taa sisan seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ an fɛ yan n'a bɛ fɔ olu ma ko festival batigiw association belebelebaw i n'a fɔ réseau Kia ka taa se fédération des artistes du Mali ma FEDAMA IAPREM olu ye barosigi kɛ pyramide la kunungo barosigi in senfɛ sa u y'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sigi sen kan ɲinansan in a tɔ jamanakuntigi Asimi ye laɲini min kɛ u bɛ se ka tintin cogo di min ye barosigi in senfɛ sa tɔn ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan u ye hakilina jagabɔ kɛ sa fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sigi miirinaba jumɛn bɛ se ka sigi yiriwali sira jumɛn bɛ se ka sɔrɔ Adama Traoré ale ye dantigɛli kɛ ni ale ye FEDAMA ɲɛmaa ye Baye Boubacar Jara IAPREM tɔgɔ la ale fana ye kuma ta ka taa se min ye Jibril Gise ma réseau Kia tɔgɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina falen kɛ laɲinibaw ye tali kɛ mun na sa seko ni dɔnko ɲinansan in kana ban fiyewu k'a sɔrɔ a ma yiriwali kɛ ɲinansan in kana ban fiyewu k'a sɔrɔ u yɛrɛ ma ngalazo ɲɔgɔn na ka jɛ ka baarabaw sigi sen kan baara minnu bɛna nafa lase bɛɛ lajɛlen ma wa u y'a yira sa fana k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a tɛna se ka to tancogo la koyi min ye seko ni dɔnko ye a bɛ ka maaw balo a bɛ ka maaw nafa fo k'o de sinsin k'o walankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye gouvernement ye a k'a sen don o la o ka dɔn ka o dɔnko lakari Keba fana u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan
min ye hakili jagabɔ ni baaraw ye maa si kana kɛ zanni kelen-kelen ye tuguni ni ko o ko bɛ yen n'a bɛ sigi sen kan a ka don bɛrɛla ka ɲɛfɔ calendrier kelen ka k'a la taabolo kelen ka ye o la o ka fisa ne bɛ wuli yen fɛ n ko ne bɛ taa nin kɛ e bɛ wuli yan fɛ k'e bɛ taa nin kɛ k'a sɔrɔ maa minnu yɛrɛ b'a ko kɔnɔna na foyi ma ɲɛfɔ u ye o fɛɛrɛ u bɛ na olu da minisiri tulo kan yaasa baara kɛcogo ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min na nin kɔni ye seko ni dɔnko a tɔn belebeleba saba min b'an ka jamana kɔnɔ olu ka lajɛ o de tun ye nin ye kununko pyramide la keba n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko faleyakaw fɛ yen olu ye maa sɔrɔ min bilara maire nɔ na n'o kan ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye Alhaji Keyita ye Alhaji Keyita ale ye munumunu salo daminɛ Faleya komini dugu 21 kɔnɔna na a taara Darussalamukaw fɛ olu y'a kunbɛn cogo min an ka kunbɛli lajɛ fɔlɔ yan'an ka kuma di Alhaji yɛrɛ ma. Ayiwa Keba kɛnɛ kan I b'a dɔn k'a fɔ dugu in ale tɔgɔ ye Darusalam min ye Alhaji n'a ka mɔgɔw u kɔni sera yen u kunbɛra ka ɲɛ I n'a fɔ I yɛrɛ bɔra k'a ye jaw la cogo min Alhaji ye tuma min fɔ ye an ka jɛ an k'o lajɛ sabula kuma in bɛ ka fɔ nka a bɛ ka dan e yɛrɛ kun kan ka kɛ nin kɛnɛ kan parce que filakan de bɛ ka fɔ ye I yɛrɛ ni m'i yɛrɛ kɛ maa ye de I tɛ filakan mɛn numu b'i sɛgɛn dɛ. Oui, assalamu alaikum jama fo. O nyale jam alla yang hiru jam.
anga foli folo be muso ye surtout o wi o adoray salmina ngongong neniraɓe men ɓe woni sonnaɓe wonɓe ɗo ɓen muso munu ya an balakaw ye ono wonɓe neniraɓe men ɓen ambu fo kosoɓe dante foli mina aray ɗon salmina fota mo anga deka fu ya fo cigo mina ni anga sigali ya fo cigo mina no segaljo men on holliri noon kañum ha yewti décapo on woni hoorejo école on no ɓe yewtiri noon na kun flata na sabate awna wona ɗiɗi addi men wona tati anga sigidaw aɓe siga yirwa cigo ko sabu no enen kadi ka jooɗi ɗen ɗon ko honno warrete ha heɓa no yarira yesso ko sabu ɗum addi ina fo kena ko affaire fi ka labtaneji ina fo kalanko affaire fi ka gandal ina fo jiko affaire fi ndiyam ina fo sirako affaire fi laawi annana bi kana siyawma e hande ko ɗum addi ɓe ɗo anga ñogon ye ka ñogon don e yiiden andidiren anga masala e yewtiden wala sa ambe ka hakliu jagabo e jonidiren hakkillaji be ka solution faralen ni ñogon nga mo be e jonna solution hawtidiren ɗum o solution ba kele ne be ke o be ke sababu ye ni jamana be jo ko on ɗon solution ka hawtodiri ɗon ko on ɗon waɗata darnire ka men parce que bolo kono ni denkelente sika beleta ɓe wi o honndu woturu wata tonude leggal mais fe min ye kalanko ye alsa ambe a piya kan kosobe haray fi affaire ka gandal si Allah jaɓi kamɓe ɓe wallitoto e fimu moƴƴa moƴƴa parce que ni ya ta kala je fale ye dugu mugan ani keleni e falaya ko koɗoli noga e go'o e fulawa ye dugu tan ani keleni fulawa tun ko sappo e go'o fulawa ina fo fulawa dugu de majorité quoi ko fulawa ɓuuri ɗuɗude e nder commune falaya on bon ya ta kala je na fora ko kalanko sira ka demsenu ngasini nyetsigide kalanye e sa daari joni affaire fi gandal ngal si ɗum ɗon haalama ko pay koy si jangi hande ko ɗum nafata janggo o na fora ko fulawa école so be datugune no si wiyama hande l'école ji fulawa ɗin fof no fermi anta atsika famu aray famutako mais anga ñiningalu an kele nga ñiningalu ke aray ko ɓe tefini e mum ko bon ay défaut be awna défaut be ina fo atoko anga sigida mo ko fenela e défaut no yeso ɓen défaut no yimɓe ɓe gatigi kadi défaut folo be awna parce que mairie gouvernement ye kalanko yelema mairie kabolo kan défaut ara noon koye kamɓe yesso ɓe woni sabuna gouvernement o ƴetti fi affaire jangugol ngol fof watti e jungo mairie ji ɗi bon wati temeno na mairie kunte ka barake sayiji yawtu ɗiɗi hari mairie on ala gollude wore kira sababu gouvernement fananye mairie conseil communal dissous aray ko ɗum woni sabu ha hande si maire wonnoɗo ton on itta kanko jama makko donc o kofe maintenant population fana joro e miye e ɓawa ɗum noon kadi enen population ko duwaɗen wadde ko donc maintenant sisa ni afora kala ni afora dewga ta école sola sinnama yo pay ko yahu janggoya ni 1er octobre sera si 1er octobre hewti mali fantan ani nani be kala nga dayele le 1er octobre mali cende den fop école ko uditata ko 1er octobre mais o ba fo ko lu dewnti sika ta école la folo ko mo te min be furo la kana kono enen si ɗum hewti ga en inna e pay koye men koye ala yaade janngugol ko kamɓe woni renude ka gese donc o ba fo koni foro bara nogara ko maître ka ta foro ni foro bara nogara ko o be soro kana kalanda mine en inna yo maître jo hotu taw ha si hewti ka gese eggite on tuma o ara ko bo ko fem mun flene ko kanga dabla wo ɗum ɗon haray ko hunde nde hana parce que ni ya yawo rek lenga samara do nga jamana be ka do jamana kono wala sa école so munu datu ne ko sika dayde jona bara min do ambe fefena ya abe commencé gibe ke fo président de la république ye sanfe sa yi kamɓe tigi ɓe wattike paɗe ɓe déplacé ke ɓe ni ɓe jinday ɗo koɗo saare haray ko fi école ji fermuɗi ɗi yo fuɗɗito golle tinna anden kadi kala golle ko ɓe waɗi ɗo haray ɗum no yayte rando e ha lanɗo men dow joni ɗum woni Assimi Goïta wala donc jamana ñemogo fanan kelenga disposition ta haray yesso ɓen kadi no ƴetti disposition mi yo fulawa soro kalanko la ko ñogonte ke tugun ko heɓuno fulawa ko yawti ko fi affaire ka gandal façon ɗum no waɗitata hande kadi mogo mana ke sababu ye kala wonɗo sabu a kera dugutigi a kera mogo ye woni dugutigi woni wonɗo wo wonɗo kibi senda kalanko kan sa wi an ko jangete ko welatama ni mogo min fana ko kale dente sika ta kalanyoro la kaɓe ka foro la kana ma kala dari ɗo wi kañum ɓiɗɗo mum on jangata ko dawa ngesa gouvernement fana kelenga disposition ta o dugutigi la o dugutigi abe dugutigi sebe min ba bolo obe minala mogo min bena sika i janto dugudenw na ka kalanko sabati obe bula nona wala o kala dugutigijo laamiɗo ɗo si tawi o kippatano pay koye jangira hay gouvernement o no ƴetti saria wonɗo on dugutigi ɗon o ittete ɗon o jaɓittane kaydiji o ƴetta goɗɗo go wawɗo kippude no pay koye jangira ɓe adda place makko c'est pour
fiye sa wala sa ka fa wiye ka fo désormais état te ka kalanko négliger tuguni wala ko dum don holliri joni jilandema do e gouvernement fijira fi affaire gandal pay ko wala donc o kumu kona la fo be ka kalanko ta isebe madi kosobe wala ko sabu dum wadi joni en fop men jogoren gandangal juude didi wote néglige demsenu nga kalan wati mana se musumani fara chemani nga ako beto yo be ka kala si leer ka jangugol hewti o haali do joni ko 1er octobre chaque fois si dum do hewti woni jiwum woni gorum fop mum kippembe nata ka école wala donc o kalanko sere do mena fe mi kene ako ni aywa ni ngoni falea ale commission de gestion ma o nyamabe mambulo no watila no alaji ketai mununu salo ka se marabolo bela jilen konnana sa aka dugu konnana kewa yana nganga kiwara kunche jamana kuntigi ka barakaro mo olu ya ira sa ka foko minye jamana kuntigi ko adusu ka silema da bela jilen tulo ka ira ka fosa mi Mamadou Ulale ni ale kunye secrétaire général kora présidentiel la ko ala ka kalfa ka damne jean kalot le tan wolon la kanabla jean kalot le tan wolon samba flan mugan gele kanabla septembre kalot le mugan ani saba samba flan mugan saba la sa ko ala ka kalfa na la me kalot le woro bana kuntala janfe are ka dema la Bamako ya minye mabanye sanne ale jamana ko ni barake aka fatuli ko ni ko abdana no bade bla jamana kuntigi ka barake rola mate wali amna na kun bara la so ya so sa chesri ni timina njaro barake faso kanu kumbe ala ko so ya saka seka jamana ka seka ale ka bara bala jilenge ni wali an sa ya ira saka foko ko men ka dusu kasi konnana dusu kasi mi ni umna ka tasibla umna ka fana jamana nyema o fe ka nyeshi aka duma alimana ma ajenyo bela jilema jamana kunti ko sa ko abe dugo do nge ko ala ka fure kala ka dairo sumaya ayango kitimina kala ko no ga napta jamma kala ko no ga ko nala sona ma ka jana jaw ko bela jileme ke bi nege kanye ta ani duru amdalay ACI Palais des Sports ale konnana ka keni are ka joro hukumu konnay meddugo ka sa miye Ulale ala ka dairo sumaya Alfuseni Jawara secrétaire général du gouvernement ale de sebe fasiri kebadi me dans ga nga songa na kuna fonna mun drama RF anine akambe nege kanye ta ani segi dutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warci war sera Allo ye war sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da